Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko mɔgɔ 39 ɲɔgɔn de fagara mɔgɔ 130 mɔgɔ 61 olu jogina min kɛra nisɔgoya girinkajɔ walew senfɛ jamana kɔnɔ. Ni kunnafoni ninnu kɛra bataki ye k'a lase kɛnɛya cakɛda min sigilen don bunadamaden jo sariyaw la fasali kama Commission nationale kenyenne sur les droits de l'homme fɛ. N'a sira wɛrɛw fɛ u y'a lase ko mɔgɔ 32 wɛrɛ minnu fɛnɛ jagoya fagara walima u fagara u yɛrɛ ka laɲini senfɛ nin girinkajɔ wale ninnu senfɛ. Mɔgɔ 600 ni mɔgɔ 27 ɲɔgɔn de minɛna a senfɛ. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira denmisɛn chiffres tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ wele ko journée de mobilisation à l'initiative de la jeunesse du pays. Olu minnu kɛlen don ka bɔ k'u kwada u ka jamanatigi William Serito ka jamana fanga la min girinkajɔ walew daminɛna kabiri juin kalo camancɛ fan waati k'a latɛmɛ u ka bɔlɔlɔsiraw fɛ. Hakilina 20 ɲɔgɔn minnu bɛɛ lajɛlen fɔna n'o bɛ tali kɛ nafololasiraw labilali kan walasa ka se ka wulikajɔ baara dɔw sabati denmisɛn chiffres fan fɛ Kenya jamana kɔnɔna la si bɛɛ lajɛlen fɛ. U ka wulikajɔ hakilina tun ye kelen pe dɔrɔn de ye ko l'impôt min tun jagoyalen don jamana fanga fɛ ka da jamanadenw kɔ kan ko k'o wuli ka bɔ yen min ni jamanatigi Rito ka hakilinaw kabiri a sigira jamana fanga kunna san 2022 a koɲɛ kɛra sababu ye ka kumakanw yɛlɛ hakilina caman fan fɛ min bɛ tali kɛ l'impôt ko ani dɔ farali la u ka sanni feerew kan n'o bɛ wele ko taxe min tun binnen don u ka sanni feere kun kan kɛnɛya jamana fan bɛɛ.